lila. Ma sabalile, ma munyune, ma mime kokun, dame akako la falai. Ni wati na, gouvernement alebe ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye tajiko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di nka jɔn ko ala n'i bɔra bamakɔ kɔnɔ bi fala ye i bɛ masaya segin ala ma fɛn saba bɛ yen bi o kɛlen don ka taji sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ ka na k'olu bɛ taji ta ka taa feere olu minnu kɛlen don k'o siraw sigi sen kan n'u ka minɛnw ye o taa ni ka segin no o maa minnu bɛ kudayi station kɔnɔna na o kɛlen don ka tajiko gɛlɛya a filanan ye maa jumɛnw ye minnu yɛrɛ tɛ fɛ foyi ka ɲɛnabɔ u bɛna k'a bɛɛ ɲagami wa u tɛ taji ta u b'u fereke maaw la tuma caman o fana bɛ ko in na fala y'a sabanan min ka jugu n'a bɛɛ ye n'o yɛrɛ ye kumasuliko ye bi an ka jamana ma o y'an ka wolomasiri tabaa dɔw ye fala ye olu kɛra jagokɛlaw ye anw ka tajiko gɛlɛya kan olu ma miiri ka taasi k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na maliyɛnw ye ko in muɲu de a daminɛ fala ye finitigi tun mana na u b'a fɔ k'i ka taji ta finitigi tun mana kɛ cogo cogo mɔgɔw tun b'a fɔ ko awɔ an ka wolomasiri tabaw don nka fala a tɔ bɛ ka laban mun na bi dugudenw bɛ ka finitigiw gɛn de o bɛ taa wolo ko min na o cɛ man ɲi fala ye n'i y'an ka station kɔnɔnaw ta k'u lajɛ bi maa dɔw kɛra ŋana ye yen su t'u ban tile t'u ban u bɛ si station ninnu kɔnɔ kudayi u tɛ taa ci wɛrɛ foyi la sira minnu bɛ yen n'olu jɔra ko maaw ka o ta yaasa u ka se k'u jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ olu b'o to yen pewu k'u yɛrɛ ta sigi sen kan u ni station tigi dɔw bɛnnen don a kan fala ye u ni pɔmpisi dɔw bɛnnen don a kan o degun barika ka bon kosɛbɛ baara in na wa se fana tɛ pɔmpisiw ye dɛ fala ye se foyi t'u ye sabula olu yɛrɛ lakanalen tɛ nin fɛn damantan ninnu de kɛlen don bi ka taji sɔrɔli gɛlɛya bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛkɛtɛ tɛ maa tɛ yen k'i bɔra i taara ko ɛri 2, 3, 4 jɔli k'i ye taji sɔrɔ maa maa y'a sɔrɔ ɛri 8 walima tile 5 kara k'a daminɛ sɔgɔma fo fitiri n'ala ma farati yɛrɛ fana a bɛ se ka bɛn kuma dɔ la station tigiw ka datuguli ma fala e tɛ foyi sɔrɔ anw y'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna fala ye bi ko tɛ n k'u ka bɔ tiɲɛ don u bɛ biro kɔnɔ réunion minnu na nka fɛn min bɛ kɛnɛ kan u tɛ se k'o dɔn k'u to biro kɔnɔ dɛ sariya yɛrɛ min sigilen don an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka baaraw kɛ taabolo min fɛ o lakana kan ka sinsin maa minnu fɛ n'o ye wolomasiri tabaw ye bi fala ye olu yɛrɛ de kɛra ko in yɛrɛ ɲagaminbaa ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ baden o bɛ olu de nɔfɛ maaw dusuma kasalen don wa o de kɛlen don bi station kɔnɔna maa si tɛ se ka taji sɔrɔ i sago la fala ye n'i ye taji ta yɔrɔw lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ pɔmpisiw b'u seko damayira bɛɛ la nka u ka se a kɛlen don sanjikɔrɔ wɔsi ye sabula finitigiw n'u olu dɔw bɛ yen bi u tɛ tamaki u tɛ miiri u tɛ taasi u t'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔw de taara u yɛrɛ ni di yaasa ka se ka na ni nin taji ye a n'an ka sofɛriba dɔw fala ye olu bɛna ta ka jago de sigi o kan ka tɔnɔ ɲini o kan a maloya t'u la a tamakiya t'u la u tɛ miiri k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'a kɛ jamanaden minnu na u bɛ ka tɔw bɛɛ lajɛlen kuma soli k'u tɔgɔ tiɲɛ fala ye nin damandan o de bɛ bi o la sa fala ye waleya minnu filɛ nin ye nin y'a ye bamakɔ kɔnɔna na yan denmisɛnninw wulilen don k'u jɔ nin y'a ye maa minnu bɛ se ko la olu dɔw wulilen don k'u jɔ nin y'a ye fɛn minnu sigira sen kan yaasa baara ka se ka kɛ station na olu bɛ se k'u jɔ fala ye fɛn kelen fana bɛ yen n'u m'a lajɛ k'o fana sigi sen kelen kan bidɔnbatigi ninnu yamaruya jumɛn de bɛ yen sɛbɛn bɛ ta min a bɛ sɔrɔ cogo di i taara station na bidɔn fana ka haran b'a dama fala ye gouvernement ko ko a tɛ kɛ bidɔn kɔnɔ a tilara k'a fɔ ko ka papier di ko ka mɔgɔw yamaruya o yamaruya sɛbɛn bɛ ta cogo di bidɔnko in bɛ cogo di bi o fana y'a degun ye fala ye yaasa nin ko in ka se ka ɲɛnabɔ anw bɛ min fɔ gouvernement ye taji feere yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen u ka finitigiw bila u ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la koori fala ye
maa si kana don pɔmpisiw ka baarakɛyɔrɔ ani fɛnw cɛ n'a sɔrɔ i tɛ aran na aran minnu jɔlen polisiw fana kana taa tuguni ka taa mɔgɔw sugandi k'u bɛ olu latɛmɛ ka dɔw to fɛn fɛn tɛ aran na u k'olu bɛɛ bɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen station yɛrɛ kuru kɔnɔna yɛrɛ la fala ye i n'a fɔ nin ja in filɛ cogo min na nin ye nin bɛɛ kan ka bɔ yen pewu ka dancɛ de sigi ka sɔrɔdasiw jɔ maa minnu bɛ na olu ka se ka taa fala ye filanan ye min ye bɛɛ b'a dɔn mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ mali ko kalama kosɛbɛ finitigi i kɛra polisi ye o i kɛra garidi ye o i kɛra gendarme ye o n'i kan ka taa baara fɛn fɛn la sɔgɔma i bɛ taa u ka garidi kan de kɔnɔ fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ ka t'i yira yen i bɛ taa polisi kan de kɔnɔ mun b'u bali ka taji di olu ma ye fala ye u bɛ se k'o sigi sen kan regroupement air fɛn fɛn kan ka déployer u bɛɛ ka taa ye commissariat fana parce que surɔ n y'a ye mɔgɔw ye commissariat dɔ mobili fila gɛn ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna fala ye k'u ka taa ka bɔ yen ko taji tɛ d'u ma o fɛɛrɛ ye min ye olu fana u ka taji di yɔrɔ dɔ di olu ma véhicule de patrouille ninnu u ka taji yɔrɔ dɔ d'u ma finitigi o finitigi fana fala ye n'i b'i sen na ten i k'i ka tenni bɔ i k'i yɛrɛ kɛ civil k'i jɔ aran na ɲɛmaaw ye maa minnu bila baara la u yɛrɛ k'u lakɔlɔsi nka fala ye nin si tɛ ɲɛ e ye minisiri ye min bɛ lakana kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e ye minisiri ye min bɛ mobili ko kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e ye minisiri ye min bɛ jago ko kunna e ma bɔ ka taa kɛnɛ lajɛ e bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ mɔgɔw ka degun na i bɛ se ka mun hakili jagabɔ kɛ i n'i ka conseil i n'i ka secrétaire généraux i n'i ka chef de cabinet i n'i ka spécialistes i n'i ka directeur aw bɛ fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ n'aw ma bɔ ka taa mɔgɔw lajɛ kɛnɛ kan k'o sigi sen kan k'o kɛ ka ɲɛ tiɲɛ don aw bɛ ka baara kɛ bureau kɔnɔ aw bɛ ka décision ta nka a lawaleyali kɛnɛ kan jɔn de bɛ taa lajɛ nin bɛ ka kɛ wa o don ko douane directeur ka décision bɔra ka d'a ma a yɛrɛ y'i kari baara ka fala ye n'i y'a mɛn fɛn kɛ i ka na mɛ bi station joli bɛ bamakɔ kɔnɔ ko finitigi ɲɛmɔgɔw bɔra ou bien hali polisi directeur bɔra ka taga a lajɛ ou bien gendarmerie directeur taara a yɔrɔ dɔw lajɛ i ma taa minisiri ma e bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ cogo di mɔgɔw ka degun na i ma gɛrɛ u la i m'u lajɛ i t'a dɔn a ko bɛ cogo min station foyi tɛ yen bi ko pompisi bɛ se k'i munumunu ka station di mɔgɔw ma fo k'a kɛ mɔgɔ dɔw kunkolo la ko est ce que taji yɛrɛ bɛ yen o sigana de bɛ mɔgɔw la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ station na fala ye su t'u bɔ yen tile t'u bɔ yen olu bɛ don o don u n'u ka moto u n'u ka mobiliw i nana kuma o kuma i b'olu sɔrɔ olu ta kɛra station ye wa ni jago tɛ mun b'olu se yen o bɛɛ de kan ka bɔ yen pewu ka station yɛrɛ kɔnɔna fura k'a ban ka barrière jɔ ni maa min tɛ aran na i tɛ don i bɛ don yan fɛ i bɛ taa bɔ yan fɛla fɛ finitigiw kɔni ta ne ka solution ye min ye regroupement bɛ kɛ sɔgɔma bɛɛ fɛ regroupement kɛyɔrɔ u k'u ka taji d'u ma ye minnu ye mobiliw ye n'u bɛ brigadiw kɔnɔna na n'u bɛ commissariat kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ tigɛ u bɛ t'u ka taji ta yɔrɔ min na ka di u ma k'u ka dotation d'u ma n'o tɛ ne ɲɛ bɛ min na kunun sɔrɔ polisi mobili minnu gɛnna ne ɲɛna fala ye ani gendarmerie min gɛnna kunun ko tilegan fɛ a ɲɔgɔnnaw a man ɲi wa an bɛ nin bɛɛ la an kan k'a dɔn k'a fɔ k'an ka jamana bɛ sira min kan bi n'an b'a dɔn degun min bɛ yen n'an b'a dɔn ko min b'an kun kan taji ta in an b'a kɛ k'a sɔrɔ mankan tɛ taji min bɛna don bamakɔ kɔnɔ bi min donna bamakɔ kɔnɔ fala ye citerne 200 i b'a dɔn ko citerne 200 citerne 250 o de kan ka di mali bɛɛ ma kalo o kalo litiri 1,000,000 11 n'o o nana di bamakɔ ma ko o bɛ ka kɛ i ko to binna nugu la an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka bɔ dɛ u ka taa kɛnɛ kan u ka taa fɛɛrɛw ɲini ni kɔni anw ye min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la fo ka sigana n'i ye bamakɔ siraw minɛ bi f'i ja bɛ tigɛ fala ye mobili minnu bɛ bɔ ka taa an ka dugu la ka taa malo ta ka na a bɛɛ jɔlen mobili minnu bɛ yen n'u bɛ taa pomme de terre ni woso ni fɛnw ta u bɛɛ jɔlen carrosseries bɛɛ jɔlen bɛnniw ni fɛnw a bɛɛ de jɔlen don u tɛ se ka station ta essence ta mun na parce que mɔgɔ dɔw kɛlen don ka t'u station minɛ k'a k'u ta ye k'u sago k'a la ka finitigiw fana ka ko fara o kan tuguni a n'a bidɔnbatigi ninnu ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka décision ta cogo di ka tila ka mɔgɔw ye k'u b'o sɔsɔ mɛ ni yɛrɛ tɛ yen station tan ta bi i tɛ finitigiw ye fila la o baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ n'a ye décision ta a bɛ wuli k'a laɲini de don o don mɔgɔ dɔ b'i wele k'a fɔ polisiw an ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn na yan ala ye diɲɛ don o don da a message baden bɛ n kun walayi a bɛɛ u nana u banna ou bien station dɔw fana bɛ yen ni jama cayar'u ma n'olu ja wulila olu b'a fɔ k'olu t'a di yɛrɛ siɲɛ kelen
ko parce que an ka yɔrɔ kana na taa jeni tiɲɛ don parce que dɔw bɛ jamana olu fana tɛ fɛ foyi ka kɛ ka ɲɛ Fala e bɛ se k'a faamuya cogo di Bamakɔ kɔnɔ yan essence 20 litres budɔn 10,8 nka ne ma jigin wallahi ne ma jigin a feerelikɛlaw la Fala ye ne jiginna mɔgɔ minnu b'o san de fɛn min ye 7,100 ye ne e taar'o sa 10,8 i fana bɛ ka taa fɛn wɛrɛ kɛ na a ye a budɔnkɔnɔ feereli minnu fana bɛ sen na dugu ni kare kɔnɔna na fana o ka ca ni ba n'a si ye e tɛ essence sɔrɔ station na Fala ye u bɛ taa ni e mɔgɔ de ka so u bɛ taa ne dugu kɔfɛ de u bɛ taa ne yɔrɔ dɔ de la ka t'o yira e la k'e ka taji san ye o tuma o taji bɔra min komi ni mɔgɔ filu ta dala nin ye station papier t'a la licence t'a la foyi t'a la u nana taji jigin citerne ɲɛ kelen k'i mɔgɔw bɔra ko a kana feere parce que olu y'a jira k'a fɔ a bɛ k'olu ka lakana bali u ma jɛ ni a ye fo sisan ɲɛmaa ma taa ka t'i da don la u yɛrɛ de i se ta k'a ko sɛgɛsɛgɛ kunun ko Fala ye DNCC bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen u ko wulikajɔw senfɛ ko Kulukoro yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Fugadugukaw ko taji bɛ a station dɔ kɔnɔ station in tigi k'a y'a datugu ko a tɛ taasi feere Fala ye taji b'a kun direction fana taara ka taa papier kɛ k'ale yɛrɛ ka yɔrɔ datugu nin kɛra Kulukoro direction régionale min bɛ Kulukoro n'o ye DNCC bolofara min bɛ Kulukoro olu ye nin kɛ Fugadugukaw fɛ yen kunun ko k'a jira k'a fɔ ko min ye stock b'a bolo a bannen don ka taji feere maaw ma wa hali kunun ko Bamakɔ yan Ɲarela station dɔ fana y'a kɛ Fala ye k'a t'a feere mɔgɔw bɛ depuis fajiri fo lansara k'a t'a feere bon e ni Ala cɛ e b'i to i ka bureau kɔnɔ k'o ye cogo di e tɛ bɔ e bɛ fɛɛrɛw sigi CNC denmisɛnninw de bɛ ka munumunu salon ni fɛnw kɛ sinon faama jumɛn bɔra ka taa ko lajɛ foyi nin ye Bamakɔ yɛrɛ ye aw ma t'o la aw ma togodaw taw mana daminɛ an b'a kɛ cogo di wa nin bɛɛ la Fala ye kabi octobre kalo tile 2 Moti essence tɛ ka ye Segu kɔni jɔra de Segu jɔra pewu depuis Segukaw bɛ kuma f'u yɛrɛ ye kuma dabila san bi ten Kucala bi ten wa Kucala ta fana hali ka bɔ fana o fana bɛ ka gɛlɛya olu ma sisan Fala ye donc n'a nana n'a ye Bamakɔ yan u k'u hakili to togodaw fana na premier ministre i bɛ baara la i bɛ ka caman kɛ a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ a bɛ ka sariyaw ta a lawaleyali a ye mɔgɔw bɔ u ka na kɛnɛ kan u ka n'a lajɛ u ka n'u ɲɛ jɔ mɔgɔw ɲɛna hali ni finitigi minnu filɛ ni Fala ye u ko k'u bɛna finitigi minnu labɔ ni maa ma kɛ k'olu lakɔlɔsi o baara bɛ o ɲɛ n'o ɲuman bɛ dɔn cogo di e ko k'an k'a kɛ tan an ko an y'a mɛn an dara an da yiriw kɔrɔ k'an da ka suma ka jibaw min mɔgɔw nana fɔ na vraiment aw bi yan c'est bien a banna an kan ka min kɛ n'an ɲinɛn'o kɔ dun fo a ka lakɔlɔsi Mali baara fan bɛɛ gɛlɛya ye min ye minnu décision min bɛ ta olu ka ɲi nka a lawaleyatɔ dɛ o de ye baara ye sɔgɔmada in na nin an ka cadeau ye ka di Ablaye Mayiga ma parce que tajiko in a commission t'ale de fɛ yen nin ye ne ka cadeau ye Fala ye n terikɛ don sa nka a ka a lajɛ hali n'ale yɛrɛ premier ministre tɛ se ka jigin a ka Dawudu bila a ka jigin carré kɔnɔnaw la a ka Madina bila a ka jigin carré kɔnɔnaw la a ka Musa Galabu bila Musa Galabu yɛrɛ mɔgɔ min yɛrɛ tɔgɔ ye Musa Galabu e bɛ se ka to bureau kɔnɔ cogo di u ka bɔ Fala ye u ka na kɛnɛ kan yan an bɛ procureur fo Fala ye n'o ye Amadu Balobo Gindo ye i b'a dɔn n'i ka kiiri bɛ yen ni kiiri b'i kun ka tribunal la Fala ye fɛn bɛɛ da ka di la k'a fɔ ko ma se ka na nka ale ye min kɛ a ye sɔnnɔgɔya kɛ mɔgɔw ye an bɛ procureur fo kosɛbɛ maa ma se ka na u ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ taji de tɛ yen u ma ban dɛ mais taji de tɛ yen an bɛ procureur fo la n'Ala sɔnna a ma sini a ye laseli ɲɛfɔli dɔw kɛ an b'a ko tɔw ɲɛfɔ parce que dossier baw de bɛ ale fana ka yɔrɔ la fɛn bɛɛ bɛ kɛ duguma tribunal ninnu na u bɛ yɛlɛma sisan ne ni e bɛ ɲɔgɔn na sisan u y'an ka kiiri tigɛ ne ko n ko ma jɛnna i bɛ taa n'ale de fɛ yen bon olu dossier baw bɛ ani jamana fana taw kɛlɛmanbaw donc i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ a fɔ n ka kiiri ka tigɛ joona donc ale y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw tɛ se ka na taji ko hali magistrat dɔw yɛrɛ ma se ka na taji ko la donc a y'o sɔn nɔgɔya kɛ an b'a fo o ye hakilimayaba de ye wa tribunal fana kan k'o faamu nin wagati in na Fala ye parce que ne yɛrɛ n terikɛ avocat dɔ bɛ a ye n wele kunun a ko n ma ko tiɲɛ na
a tun bɛ dossier dɔ kan ale yɛrɛ ma se ka taa a kiiri jaabi kɛyɔrɔ la ka sababuya kɛ taji ko ye k'a sɔrɔ dossier girimanba de kun don a b'a bolo a ko kuma ka ca kosɛbɛ mais a ko a ma se ka taa ko bɔn ko kɔni ko bɛ kɛ magistrat sago ye donc an bɛ Balobo fo k'a gindo o hakilina ɲuman in o sɔrɔla Fala ye nin y'an ka cadeau ye ka di an terikɛ général de division Abdoulaye Mayiga ma k'a k'a ka ministre bila u ka jigin carré kɔnɔ Fala ye u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ u kana lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka waleya wa an y'an ka nin fantan fɛrɛni minnu fɔ nin ta Fala ye olu bɛ se ka fɛn ye min ka bon n'anw ta ye o parce que jamana b'olu de bolo olu de b'a dɔn jamana bɛ se ka fɛn minnu kɛ nka bi ni fɛn ma sigi sen kan Fala ye taji mun nana mɔgɔw bɛ siga k'a fɔ ko taji tɛ yen dɛ a sigana bɛ don mɔgɔw la wa n'u ma farati fana ŋanamu-ŋanamukɛlaw ni namaratɔw b'a bɛɛ san k'a ban ka mɔgɔw jɔlen to aran na ka taa n'a ye u ka so o dun de ka jugu an ɲɛ bɛ o de la o de bɛ ka kɛ wa sabanan ye min ye Fala ye balotalaw sumantalaw da dumunifɛn tabagaw minnu bɛ baara kɛ an ye minnu bɛ taa fɛnw ta ka bɔ jamana kɔnɔna na ka na a camion tilancɛ bɛɛ jɔlen don u k'u hakili to o yɔrɔ fana na voilà nin y'an ka cadeau ye général ta ye nin ye sɔgɔmada in na a n'a ka primature baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ fo u k'a lajɛ u ka bɔ u kana kɛnɛ kan u ka tiɲɛ lajɛ u ka baara lajɛ u ka falen don kow la discours ni sɛbɛnni ninnu ye tiɲɛ ye nka u kana kɛnɛ kan